Aa, a ye fɛn in lamɛn dɛ. Iza minnu bɛ kuranna kɔnɔ. Wala. Sura 7 de. Ɔhɔ, Konate, 7 ka di. Sura 7 don. Ɔhɔ. Sanfara ye joli ye? 7 don. Dugufara don. O fana ye 7 ye. Kunɲɔgɔn don. O ye 7 ye. 21. Alikaba bɛ tɔwafu siɲɛ joli? 7. 28. Ee. Kira ye den joli sɔrɔ? 7. Safa ni Maruwa bɛ boli siɲɛ joli? O ye 7 ye. Kuranna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bamuso ye sura min ye, n'o ye Fatiya ye. Ɔ, 7 don. Ee, Bayisu den kelen kelen. Ee, ko ninnu kɔni a bɛ ɲɛ o. Nin sura 7 ye. Ɔhɔ. Iza waqa'atil waqi'atu. Siɲɛ kelen. Kelen. Iza ja'akal munafiquna. Siɲɛ fila. Iza shamsu kuwirat. Saba. Iza sama'u inshakat. Naani. Iza sama'u infatarat. Duuru. Iza zulzilatil ardu. Wɔɔrɔ. Iza jaa nasrullah. Ee, nasru min Allah. Konate, e b'o la koyi. Ala k'i mɛn kɔrɔ. Ala k'o dugawu minɛ. Konate. Bi ka di dɛ. N jɛnna n'a ye. Ɔhɔn, jɛn n'a ye koyi. N jɛnna n'a ye, n y'a cɛ d'aw ma. Ee. Adama, n y'a cɛ ti d'i ma. Ee, Bayisu den, n b'o minɛ dɛ. Walahi. Hɔn. N kalila Ala la. Ɔhɔn. Ne ma deli k'a fɔ k'a ka wusulan bɔ. N m'a ye, bilahi talahi n m'a ye. Nka n bɛna fɔ bi n da cɛmancɛ la. Sikeyi! Panparanpan, wa a bi kɛ dɛ, wa a bi ɲɛ. O siga t'an na. A ye nin wusulan bɔ. Nin bɛ bɔ. A ka fantanw ka fantanya ban. Pewu! An bɛ nin bɔ dɛ. U bɛ yɛlɛ kungo kɔnɔ sisan. Mɛ mɔgɔ min b'a fɛ ka kɛ waritigi ye. Ɔhɔ. Ka fɛn sɔrɔ k'a bila i kun na. K'i yɛrɛ ta. Ɔhɔ. Nin sura ninnu sɛbɛn. Siɲɛ 7 7. Wala. I ka taa sugu la. I ka bɛlɛkisɛ 1000. K'o ta sugu la. Wala. Bɛlɛden 1000. Sikeyi! K'o ta sugu la. Sugu kɔnɔ. Ka na kɛ daga la k'i ko na. Ee. O y'i ka sɛgɛn bannen ye. Pewu. Mɛ n bɛna wusulan sira min d'i ma. Ɔhɔ. A di yan koyi. N jɛnna n'a ye. Walahi. Nka n bɛ dugawu 2 kɛ. Ala kana dangaden n kɛ k'a sɔrɔ aw bolo. Bayisu den bɛ nin kan kabi man kan walahi. Mɔgɔ dɔ bɛ yen dangaden tɛ. Ɔhɔ. Mɛ o ka sababu t'a la. N y'a ɲini Ala fɛ ni sunkalo ka bɔ Ala bolo ni tiɲɛ don. Ɔhɔ. Maa min ka sababu ti a la. Ala kana latigɛ o k'a sɔrɔ. Ami Konate. Aa, i ye mɔgɔw tɛntɛn dɛ. Maa bɛ mɔgɔw nɛgɛ, i tɛ Ala nɛgɛ dɛ. Abada Konate. Ala bɛ se ko la, ne ma se a la. Ayi. Ni tiɲɛ don. N y'a ɲini Ala fɛ ni maa 2 kana san dɛ. Sikeyi! U t'a san dɛ. U t'a san. Parce que Ala. Mɛ n ye mɔgɔ kelen toléré. O ye dangaden ye. Ala yɛrɛ de b'a dɔn ni nin y'a ta a ka danga bɛ ban. Ala de b'o gundo dɔn. Pewu. Ala k'a latigɛ o. Ami yarabi. E Bayisu den nin walawala la sa dɛ. E bɛ siju 100 ladɔn ɲini. Sikeyi! Siju 100. Ee, ko b'a la koyi. Walahi. Siju 100. Nin ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye ditɔ ye. Siju 100 ladɔn ɲini. Si juma tɛm. Ee. Komi a wusulan. Ɔhɔ. A bɛ dabali lakari. Pewu. Kelen. A bɛ garijɛgɛ foli. Falala. K'a da ka da. A ma sama ka na i ma. Walahi. Mɔgɔ min ma ka go. O bɛ manja sɔrɔ. Walahi. Mɔgɔw ka lamɛn dɛ. Dabali lankari min b'a la. Ɔhɔ. Jala. I bɛ jalasun 90. Ɔhɔ. Ani 9. Ee. Ala tɔgɔ 99. Aa, o don koyi. I b'o jala fara k'a la. Ɔhɔ. Aa, Konate, ka se ka nin di. I tɛ se ka ne dun dɛ. Awɔ. Ne ka kunna kun bɛ jala. Walayi. Kan'a dun dɛ. I bɛ nimisa. Bana. O ladɔn. Ɔhɔ. Dawula dan ye bana ta ye. Ni Pewu. bana Banasun ye yiri dɔ de ye. Ni bana bɛ dugu o dugu la, i bɛ fɔlɔ ka bana kun de ka sɔrɔ ka dugu ye. Walahi nin ye tiɲɛ ye. N'i y'a wusulan wusu, n'i bɛ cɛ 1000 cɛ la. Ne kama ban gɛrɛtigɛ tɔw la. Walahi Bayisu den nin belebeleba b'i ka kalanso kunna tuna. Min y'a ɲɛɲini o b'a ɲɛ sɔrɔ. O b'a ɲɛ sɔrɔ dɛ. Sigi tɛ foyi woloma. Mais i b'a baara ni fatiya ye o la. Ni sura 7 ye. N'i ye fatiya aya 1 kɛ. Alihamudulilayi rabbil alamina. I b'a daminɛ za wakati wakiya. Wala. Diɲɛ mori bɛɛ ko ko wakiya ye nafolo tɔgɔ ye. Bayisu de i bɛ n dɔn. An ma deli k'o mɛn. Ayi an y'o mɛn caman. Walahi. Wakiya o ye nafolo ye. I bɛ fatiya ɲagami ani ɲɔgɔn cɛ la. Teleso ma an bɛ yan ninnu ta ɲɛna bi koyi Bayisu de. Bintu Suda. Bintu Suda. Parfum dɔ ye. Parfum de don. Kasa ka di dɛ. Ani a banna ta. Mais n'i y'a dilan. Komi ne ye min kɛ n karamɔgɔw ye. O ye tiɲɛ ye dɛ, an m'o kɛ dɛ Bayisu de. O kɔni. A mana kɛ cogo o cogo. N'aw bolo dara balansi kan, ne ta ka d'a kan. N ta in ka girin aw ta ye. A ka girin an bɛɛ ta ye. Donc n'i y'a dilan. I bɛna min bolo touché a la dɔrɔn. A bɛ sɔrɔ ka. Ayi Bayisu de o kɔni bɛ kɛ sa. Mɔgɔw sigilen bɛ na an bɛ taa bila yan. N ka ko dumanw bɛ sin ka bila ten. Ala sɔnna ami Ala ka dugawu minɛ. Ami ami. Ami ami. Iza waqa'atil waqi'atu bonya kama. Amin. Iza ja'akal munafiquna bonya kama. Amin. Iza shamsu A ye nin laminɛ koyi wa a bɛ kɛ dɛ. Amin. Amin. Iza sama'u shaqqat bonya kama. Amin.